Biye samedi no bena juillet kalo klita ani shegin samba fla ani muga ani woro anga foli be ka ta maliden cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ yɔrɔjan mɔgɔ ko fara yɔrɔ suma mɔgɔ kan b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn ni aw ka kɛnɛ sanuma sigilen ye ko kura ye kɛnɛ min kɔnɔna na faamuyaliw bɛ jidi kosɛbɛ kosɛbɛ n'an jɛra ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se a laban yɔrɔ ma voilà donc o la bi an bɛna babu kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna ma i n'a fɔ laadala ko an y'a da maaw tulo kan k'a fɔ ni jamukan in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka kanko wa n'a ɲɔgɔnnaw caman caman ani kalan bɛ se ka kɛ an ka kan na cogoya minnu na jamukan in sigikunba dɔ ye o ye komi an b'a mɛn kuma bɛɛ su fara tile kan an ka kan yɛrɛ an ka kan yɛrɛ yɛrɛya ye jumɛn ye an bɛ kuma o kan bi fo ka taa se jatew kɛcogo la ni an nana se tableau ma an bɛ kuma o fɛnɛ kan ɲininkali kunkurumani minnu fɛnɛ bɛ jamukan in kɔnɔ an bɛ kuma o bɛɛ lajɛlen kan donc aw ka to jamukan kɔnɔ fo ka se a laban na voilà an bɛ se ka o de ɲini aw fɛ parce que surprise caman bɛ se ka bɔ a la kuma caman an b'aw fo ka waleɲuman dɔn donc ani Abdulaziz bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna masala ninnu kɛ an bɛ folikan di Aziz ma fɔlɔ a ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma n'o bɔra ye an bɛ tila ka segin ka na Abdulaziz an b'i fo kosɛbɛ folikan jumɛn b'i bolo ka di an lamɛnbagaw n'a fɛ jamajɛkulu bɛɛ ma n'a fɔ laadala an bɛ Ala fo k'a barikada ko bɛɛ daminɛ n'ale min yɔrɔ n'a bɛ laban ale yɔrɔ voilà ko i ye min ye k'i k'o yira wa n'i b'a yira sanfɛ Ala k'an fatu alisilamɛya kan Ala k'an fanga se amina b'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu b'an ka jaw partager Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'u ka vidéo partager n b'a fɔ n bɛ segin a kan ko hali bi ko an balimamuso nin ka biométrique bɛ n bolo olu n'a ye min yira n ye min yira n bɛ fɛ ka min fɔ a m'a ye halisa a ma ye parce que défaut de don Mali biométrique dilanni na quoi numéro t'a kan bon hali n'i taara bila polisiso la a bɛ ye cogo di ale bɛna dɔn k'a ye polisiso jumɛn na a bɛna Mali polisiso bɛɛ yala o tɛ se ka kɛ ne hakili la ni fili yera fɛn na o fili kan ka dilan kosɛbɛ fɔlɔ numéro tun tɛ vignette kan mais sisan numéro bɛ vignette kan ni tɔgɔ petini fila delila ka to jouer la avion kɔnɔ télé minnu bɛ kɛ avion kɔnɔ u sera k'u connecter avion télé la k'u ka jouer avion télé bɛɛ la u ka jouer de bɛ ka bɔ a diyara a ma diya i b'a lajɛ bon mɔgɔw kun fɛ ko avion kɔnɔ mɔgɔw ni avion compagnie mɔgɔw bɛ n'u minɛ k'u datugu de u y'u ta ka taa n'u ye kɛrɛfɛ k'u sera k'a kɛ cogo di u ko ko non ko faille ko wo de b'u ka système na quoi k'olu sera ka don o de fɛ k'o ye wo jumɛn ye au contraire u yɛrɛ ye wari d'u ma donc u y'o wo in dilan o la mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'i connecter a la tuguni mais anw ta i bɛ faille yira an ka fɛn na a tɛ corriger donc o la amélioration ka gɛlɛn an ka ko la an ka kow la kurakurali ka gɛlɛn donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mɔgɔ minnu bɛ ja ninnu bila réseau sanfɛ an b'u bɛɛ fo n'u ma min faamuya u ka bila commentaire la n bɛ se ka n'u jaabi Ala k'an n'aw dɛmɛ ko bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji Ala k'an fanga se Abdulaziz o kɔfɛ an bɛ waati laban min kɔnɔ a ka kalan kosɛbɛ donc yɛrɛya ko ni i cɛsirilen don o la kosɛbɛ an ka kan yɛrɛ ye an ka kan yɛrɛ ye mais ne ani mɔgɔ caman an bɛ fɛ k'a dɔn bi yala kan yɛrɛ ye yɛrɛya yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ ne yan'an ka don babu tɔ ninnu kɔnɔ bon a kuma nin filɛ bɛɛ b'a ye cogo fɛngɛ la yɛrɛya tɛ dɔwɛrɛ ye koyi i bɔra maa minnu na olu ka tagabolo tun ye min ye olu ka faamuyaliw tun ye min ye donc ka i hakili jigi olu la ka walew kɛ ten cogo la bi voilà misali la e fa ka taa ou bien i ba ka taa fo kunu olu ma sɔn min ma bon e fana man ka sɔn ma yɛrɛya ye k'i sun dɔn k'i sugu dɔn wa ka kɛ i yɛrɛ ye o ye ka kow kɛ i yɛrɛ fana ye ka sɔrɔ maa wɛrɛ m'a k'i ye quoi est-ce que an faamu o yɛrɛya hukumu kɔnɔ mɔgɔ ka kan b'a la parce que ne ni e filɛ nin ye bi 2026 la ne ne ma bamanankan dilan an nana sɔrɔ a tun bɛ depuis kunu de bon an kana to ka ɲɔgɔn suɲɛ an kana ɲɔgɔn janfa an kana ɲɔgɔn ka jamana feere o tɛ i n'a fɔ bi o bɛ yen kabi kunu finmaya min filɛ nin finmaya ma daminɛ ne la o c'est une histoire qui est là a daminɛna kabi kunu donc an ka sɔn nin na o de la i bɛ ko mɔgɔw bɛ Burukina kɔnɔ k'u dalen don kɔkan mɔgɔw la ka tɛmɛ u balima burukinabew kan ko fɛn min bɛ bɔ kɔkan k'u bɛ da o de la u b'o de fɛ ka tɛmɛ burukina ta kan y'o an faamuya o de la i m'a ye maliyɛnw yɛrɛ de b'a fɔ ko mali kan tɛ kɛ bamanankan ye burukinabew yɛrɛ de b'a fɔ ko burukina kan ka kɛ français ye français dun bɔra kɔkan de ka na qui va changer cela olu de b'a changer o donc an ka kan yɛrɛ ye a kɔrɔ tɛ ko an ye fini minnu sɔrɔ tubabuw fana bolo ko k'o bila a kɔrɔ tɛ k'an ye diɲɛ baarakɛminɛ minnu sɔrɔ o bolo ko k'o bila olu ye diɲɛ ka tiɲɛ de an bɛ baara kɛ n'o ye mais an bɛ baara kɛ ni an danbe ye min b'an dilan an kɔnɔ
ne terikɛ Burama Sumano n terikɛ don n karamɔgɔ don ne n'a ye dugutagaw kɛ an ye dugutagaw kɛ mobili de la an ye conférence kɛ tubabu ka micro de la an filmera caméraw de la mais olu bɛ yɛrɛya défend yɛrɛya yɔrɔ min ko don min b'a fɔ k'an ka hakili to an danbe la an kana sonyɛniw kɛ an kana an ka jamana feere an ka kɛ tan olu de ko don mais est-ce que o kɔrɔ ye ko an k'an ban ka bazɛn don ko parce que a dilanna Allemagne est-ce que o kɔrɔ de k'an k'an ban ka don VUT kɔnɔ k'a dilanna Japon non donc yɛrɛya nin k'a filɛ ni hakili ye quoi dusuko tɛ quoi ko e yɛrɛ b'a fɔ k'an ka k'an yɛrɛ ye mais e bɛ ka to k'a fɔ ko service service o bɔra kɔ kan tiɲɛ don a donna anw ka kan na donc an b'a ta an bɛ baara kɛ n'a ye a kɛra baarakɛlan de ye a bɛ faamuya a bɛ faamu an tɛna don a bɛɛ kɔnɔ kosɛbɛ voilà Abdulaziz ko kuma de bɛna ni kuma ye donc i kumana maaw ye faamuyali kɛ o fana y'an bila ni ka hakili jagabɔ kɛ i ka kumakan yɔrɔ dɔw kan n'i y'a ta k'a lajɛ halisa an bɛ segin kɔfɛ ka na i ko i bɛnbakɛw ma sɔn mun ma i kana sɔn o ma o n'a ɲɔgɔnna caman i ka kan o n'a ɲɔgɔnna caman nka bi n'i y'a ta k'a lajɛ événement min kɛra laban in na ne ko t'o ma dɛ o tɛ ne ka kuma ye maintenant waati caman na histoire bɛ kɛ mɔgɔ caman bolo farafinya yɛrɛ ye kunkanko kibaruyaw la a histoire bɛ kɛ mɔgɔ caman bolo maintenant an bɛ fɛ k'a dɔn bi est ce que n'i seginna kɔfɛ ni san 1000 ou san 2000 ye mɔgɔw ninnu bɛ ka kuma fɔ cogoya min na est ce que farafinya yɛrɛ tun bɛ kɛ yen wa ni farafinya tun ma kɛ yen n'a mɛ ni farafinya tun ma kɛ yen donc o b'a yira an bɛ ka kanko kɛlɛ min kɛ k'an bɛ tɔ ka jɛri la parce que a bɛ n'a fɔ an fana bɛ ka an bɛnbakɛw ka kan n'o ye français ye an bɛ ka o de défend sisan ɲininkali don quoi. Bon, français au clé ma kan bɛnbakɛw ye mais n'i ye diɲɛ segin kɔfɛ cogo dɔ la. U bɛ k'a yira ko arabuw y'an bɛnbakɛw de ye français y'an bɛnbakɛw voilà. N'i ye diɲɛ tarikuw lajɛ bɛɛ bɛ kuma diɲɛ daminɛ cogo kan n'i ka faamuyali n'i ka ɲɛɲinini cogoya de o tɛ n'a fɔra ko adamadenw bɛɛ bɔra an fa Adama ni an ba wala an b'a fɔ ko bɛɛ ma b'o la ni bɛɛ bɔra o la o kɔrɔ n'i ye histoire ta ka segin an bɛɛ bɔra maa kelen de la mais n'i ye histoire fana lataa yɔrɔ dɔ la i bɛna ye mɔgɔw bɛ bɔ ɲɔgɔn na dɔw bɛ sigi yɔrɔ dɔ la olu bɛ yɛlɛma ka kɛ jamakulu ye jamakulu dɔw bɛ bɔ olu la mɔgɔw bɛ bɔ ɲɔgɔn na donc duguw bɛ bonya ten siyaw bɛ caya ten a bɛ kɛ ten tɔ sigiyɔrɔw b'a kɛ donc an fana bɔra an bɔra arabuw la n bɛna min f'i ye n kɔni b'a dɔn diɲɛ couleurs bɔra finman de la n kɔni b'o dɔn mais k'a fɔ k'anw de bɔra arabuw la non o ye daraja ɲini de ye ouais o ye yɛrɛlabin ye quoi non yɛrɛlabin tɛ mais daraja ɲini don daraja ɲini na n tɛna n da don o yɔrɔ la ayi o ye ka daraja de ɲini ayi o bɛ taa sira dɔw de kan quoi n tɛna don yen nɔ non mais non ok an ka yen to yen kun dɔ la n tɛna don yen quoi daraja ɲini de don an ka tɛmɛ sa i se k'an faamu n y'a faamu voilà i n'a fɔ k'a don maaw kun na ko arabukan de bɛ fɔ alijinɛ kɔnɔ donc olu ye daraja ɲini de voilà mais n tɛna yen yɔrɔ ninnu fɛnkɛ kosɛbɛ an ka yen to donc n'an kɔni ma ɲɛ k'an bɛɛ bɔra cɛ kelen ni muso kelen de la an bɛɛ bɔra ɲɔgɔnnaw la donc sigiyɔrɔw ni kow kɛcogo de ye ani kɛlɛw de ye duguw fara k'u bɔ ɲɔgɔn na historiens b'olu ɲɛdɔn cogo historiens b'o dɔn kosɛbɛ n'o tɛ hali minnu filɛ Europe Sankata Diop ye mun de fɔ k'u bɔra farafinna de ka taa yen nɔ an bɛ se ka bɔ yen nɔ tuguni ka na cogo di maintenant nin histoire munumunu nin fana n bɛ fɛ mɔgɔw ka min faamu diɲɛ bɛ ka taa taga cogo min na hali n'i bɔ kɛra a kalama k'anw bɔra Makan de o bɛna mun de falen Afrique yan ɲininkali de bɛ yen quoi kuma filɛ ne mago bɛ nin yɔrɔ de la nin yɔrɔ fɔ an ye n bɛ nin ma o parce que an ma nin yɔrɔ faamu quoi anw fɛ ko n'a fɔra k'anw bɔra Bilal la ou bien Bilal bɔra anw na ko o bɛ na Afrique ye cogo wɛrɛ de falen diɲɛ n bɛna min f'i ye diɲɛ tɛ Ala dɔn tuguni diɲɛ tɛ kira dɔn diɲɛ bɛ se de dɔn Ayidara ko ten Ala kana an dɛsɛ amina karamɔgɔkɛ mɔgɔw bɛ k'u ɲɛsin technologie ma wagati min na an b'a la ko Bilal ninnu ka histoire banna kira yɛrɛ tɛmɛna san 1400 bon hali n'i bɔ kɛra a kalama sisan ko Sunjata bɔra Bilal la ça va changer quoi ne ko de n ka ɲɔgɔn ɲininka o de la c'est pas la peine an ka bezuquer o mais est ce que Aziz i b'a kɛ to dɛ est ce que an ka fɔ Sunjata bɔra Bilal la o kɔrɔ tɛ halisa ka laɲini kɛ an fɛ an ka arabuya don ba la an ka côté la halisa n bɛna min f'i ye arabuya donna ba la o arabuya ma don ba la o arabuw ye arabuya don ba la ni farafinw bɛ farafinya don ba la o k'a don ba la hali ni farafinw y'a yira k'u ni kira kisi ni nɛɛma b'a ye k'u bɛɛ ye somɔgɔ kelen o de tɛna farafinna lataa ɲɛ ni baara tɛ o tanoli dɔrɔn ma arabuw lataa ɲɛ koyi kira bɔra n na dɔrɔn o ma industrie développée arabu la arabuw ye o tagabolo min ye pour que k'o préserver parce que kira ma sɔn ka fugariya don arabuw kunna
ayu bila k'u ka baara kɛ arabuw fana ye ngo kira kisi nama ba ye ka diinɛ kuma sanu bɛ mun de fɔ ko dɔ nana ma ko balo tɛ ne bolo k'a ko ne manto ne yɛrɛ ɲɛnɛ balo t'o tigi bolo ko foyi tɛ ka so kɔnɔ k'a ko foyi tɛ ko li kelen de bɛ ko t'i ka li ta ka na k'a ye li bɛɛ kari k'a kɛ lɔgɔ ye k'a ka taa feere ka balo san bon n y'a mɛn cogo min na e su an faamuya donc o kun ye mun ye deli ni fugariya ti bɛn bon arabuw nana yɛrɛ f'olu fana ka baara de kɛ bon est-ce que i b'olu ye ka daraja ɲini k'an bɔra farafinna non e b'olu ye ka daraja ɲini k'an bɔra Chine diɲɛ bɛ yɔrɔ min na diɲɛ mago foyi t'o la bilen an bɛ yɔrɔ min na i b'a dɔn an ye farafinw de ye an ka baara kɛ an k'an ka dugu dilan an ka kalan kɛ an k'an ka technologies développer ɲanakulu bɛ yen o ɲanakulu tɛ yen o o tɛna Amérique kɛ o tɛna Maliens lataa Amérique ka Américains nana Mali la yan o tɛna an bila États-Unis ɲɛ ka sɔrɔ o tɛna an bila États-Unis ɲɛ an bɔra Bilal la an ma bɔ Bilal la tiɲɛ don tiɲɛ tɛ ne kan t'o ma o de tɛna anw bila Faransi ɲɛ tan ni baara tɛ nafa t'a histoire la n bɛna min f'i ye nin daraja ɲini nafa foyi t'anw kan n bɛ ka sɛbɛ de f'i ye mɔgɔ kan k'i ka histoire dɔn tiɲɛ don a bɛ fɔ ko ni maa y'i bɔ yɔrɔ dɔn k'i ta yɔrɔ t'i kɔnɔna fili n bɛna min f'i ye an ka ɲini k'a dɔn an bɔra min non an bɔ yɔrɔ dɔn na dɛ kuma b'a yira ko an bɔ yɔrɔ de ma a fɔra k'an bɔra Sunjata la Banbeba a banna koyi a fɔra ko Sumaworo Kante tun ye arabu kulo bilen de ye bon Sumaworo Kante mun b'olu se ɲanankulu kɔnɔ yan voilà ni maa min i bɔ yɔrɔ dɔn mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ min kɔ d'abord kuma nin filɛ nin ye réseaux sociaux nin sanfɛ an yɛrɛ bɔra min non kuma nin filɛ réseaux sociaux sanfɛ kuma nin fɔra ne de ɲɛnɛ fɔlɔ n bɛ fɛ k'o yɔrɔ sɔrɔ yan'a ka se Idriss Martinez ma kuma nin ɲɛfɔra ne de ɲɛnɛ mɔgɔ min bɛ ka fɔ ne yɛrɛ b'o seereya a kɛra ne yɛrɛ ɲɛna awɔ o tɛ kuma nin bɛɛ fɔra ne de ɲɛnɛ kosɛbɛ a tigi y'a ka ɲɛɲinini de kɛ a bɔra min kan a y'o de fɔ jama ye nin tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kun ni bɛsi kun bɔ an y'a condamné an m'a condamné nin t'o kun bɔ yɛrɛ ne kɔni ka point de vue la a y'a ka ɲɛɲinini kɛ an bɔra Makan o an bɔra Mali la yan de o an bɔra Faransi de o Côte d'Ivoire bɔra Russie la ne kan t'o ma dɛ n'a ma ɲɛ kan kɔni kɛra jamana ye kaban Mali tɛ se ka taa Algérie tigiya kɛ bilen fo ka dugukolo meleke n bɛna min f'i ye Maroc y'an ta Algérie y'an ta ye Ala bilen diɲɛ in kɔnɔ Donald Trump ma carton rouge annulé bɛɛ ɲɛna yan n bɛ min f'i ye diɲɛ bɛ se dɔrɔn de bonya est-ce que o ka kuma faamuya an ka baara kɛ an k'an yɛrɛ giriya an ka histoire in gouvernement ka mɔgɔw ta minnu b'an ka histoire dɔn nin yɔrɔ la ne bɛ Isa Kaba ka hakilina ne b'a dɛmɛ yen u k'an ka histoire sɛbɛn ka d'an ma bɛɛ ma ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ min na histoire foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ko nkalon dɔ t'a la kurukan fuga ye an ka histoire belebele ye o a sɛbɛnnen b'an bolo mais ni Sunjata ka ko nana kɛ nin kɛcogo la sisan a bɛ n'a fɔ arabuw de ye kurukan fuga labɛn o la e fɛ ko kurukan fuga défendbagaw dalen don kurukan fuga la o kɔni ye kuma o ye débat wɛrɛ ye dɛ débat wɛrɛ tɛ o ye débat wɛrɛ ye n'i dalen don fɛn na i bɛ mun de kɛ n'a ye i b'a labaara i b'a labaara kurukan fuga Mali constitution de bɛ Mali la kurukan fuga tɛ yan koyi kurukan fuga ninnu ye disi gosilanw de y'an bolo diɲɛ ɲɛma n'o tɛ baara foyi tɛ kɛ n'a ye an bɛ taa Nations Unies na ka taa fɔ la première déclaration des droits de l'homme a été écrite au Mali et pour appeler charte de kurukan fuga an bɛ t'o fɔ Nations Unies na tubabuw ɲɛna o tɛ wa o tubabu kelenw ni anw ma droit de l'homme kalan olu bolo i tɛ kɛ professeur y'an fɛ yen abada tɛ k'a ye dɛ mais munna an t'an ka kurukan fuga kalan munna an t'o kalan ka doctorat ɲini o la munna an t'o kɛ mɔgɔw tɛ ka ne ka kuma faamu en Afrique farafin fanba y'u ka mɔgɔbaya taamasere ni tubabuw dɔgɔyali n'u dénonceli de nkalon don a ti farafinna taa fan si c'est faux et archi faux dirigeant fɛn fɛn sigilen don a kan i b'i yɛrɛ nɛgɛ population fɛn fɛn sigilen don a kan tu te bluffes an de bɛ ka taa fɔ ko kurukan fuga kuma an fɛ u y'a gɛlɛya ka d'an ma kurukan fuga bɛ Mali la nɔ o ma taa Laurent Gbagbo juger n'u ka droit de l'homme munna ma juger ni kurukan fuga ye munna ma kɛ n'a ye munna kurukan fuga bɔra anw yɛrɛ min fɛ Mali la kurukan fuga munna a charte tɛ fɔ anw ye a bɛ fɔ an ye dɛ a bɛ se ka kɛ an t'a faamu ne an t'a faamu o kɔrɔ ye an ta tɛ sinon a bɛ fɔ an ye dɛ parce que a bɛ fɔ an ye nanzarakan de la kosɛbɛ nanzarakan donc o la an ta tɛ Wage ma fɔ k'a ka di n ye ka nin kuma in fɔ bamanankan na komi nin fɔ tubabukan na ko walasa tubabuw k'a mɛn donc kurukan fuga bila kun tubabukan na tubabuw de k'a mɛn clair et logique très simple c'est tout n'u b'a fɛ anw de k'a mɛn u k'a lase anw yɛrɛ ka kan na wa an ka baara kɛ n'a ye kurukan fuga ni sarti in taara cogo di misala kurukan fuga bɛnkan dɔw i b'a dɔn an yɛrɛ b'an ka fɛnw kalan ten ne ka taa quoi
tubabu ta o bɛ labɛn k'o kalan bɛɛ kun jagoya mais anw yɛrɛ ta an b'o tɔmɔ tɔmɔ de ko ni b'i den nɔfɛ ko n'a bolila ka don walidu kɔnɔ k'i kana don a nɔfɛ k'o ye bonya de ka ɲɛsin u ka du n'u ka dudenw ma. An b'o fɔ dɛ. ou bien bon a fɔra ko an ka adamadenya sinsin o de kan. Ko ni ko donna an ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi ka kuma kɛ k'a ban. Ah tɛ dialogue ya. Ah mais mun na anw tɛ baara kɛ ni nin ye an bɛ sɔrɔ ka taa fɔ tubabu ɲɛna kurukanfuga dilannaw de fɛ yen i b'a ye africains baden bi tubabula yen nɔ n'u donna terrain kɔnɔ u b'u waso Sunjata tun bɛ yen il y avait Kanku Musa le plus riche et maintenant les descendants de Kanku Musa ils sont devenus quoi? Ils sont devenus quoi? Question ye juguman ye dɛ. dɔw wɛrɛ tɛ sa Bari Goldi bɛ na Mali sanu bɔ Kanku Musa ye sanu bɔ ka taa Makan sanu bɔra cogo di Bari Goldi de y'a bɔ Bari Goldi ma bɔ ou soit an ka histoire ninnu na nkalon b'a la Aziz kɔnɔ fɔ dɛ kɔnɔ fɔ nkalon t'a la est-ce que an bɛ ka ɲɔgɔn faamu nkalon t'a la i b'a dɔn quoi nkalon t'a la parce que n'i ko ko nkalon b'a la a bɛ n'a fɔ u ma a video bɔ yan nɔ ko Sunjata taara Siraju bɔgɔti wa u y'a video bɔ ayi mais n bɛna sa a video bɔra wa a ma bɔ u y'o fɛ mais Jobala y'o ɲɛfɔ an ye quoi an b'a fo yan kosɛbɛ d'abord Jobala y'o ɲɛfɔ ɔrɔ a y'o ɲɛfɔ an y'o faamu n sɔnna o tɛ an y'o faamu video min bɔra dun bon video in de mɔgɔ minnu ma se ka Jobala video in bɔra Mali ORTM yɛrɛ la tiɲɛna qui dit mieux o kɔni yɔrɔ jaabi tɛ n bolo u y'a don an bɛɛ kunna ko Musa kun tɛ jɛman ye maintenant samedi fɛ ani dimanche émission minnu tun bɛ bɔ ORTM na denmisɛnnin ne tun b'a lajɛ u ye Musa kɛ jɛman ye munna ORTM y'a bɔ munna m'a fɔ non k'an tɛ nin bɔ parce que falsification b'a la karamɔgɔkɛ n bɛna min f'i ye an filɛ yɔrɔ min na nin bi an ka diɲɛ technologie ɲɛɲini an ka balo lafiya la an ka taa quoi sinon an bɛ ka histoire kɔrɔ senni ni fɛn minnu kɛ nafaba t'a la n bɛna min f'i ye nafa b'a la mais an bɛ fɛ k'a ta k'a gulon k'a bɛna min falen a t'o de falen olu ka diɲɛlatigɛ banna ka ban a banna pewu Modibo Keita ye Chine dɛmɛ o y'anw bila Chine ɲɛ o fana ye tiɲɛ dɔ ye est-ce que o y'anw bila Chine ɲɛ o m'an bila u ye bulon de kɛ ne ko k'an ka bulon de kɛ a banna mon kɛlɛ b'a la les génies ala ka bɔ n'a kan ye mina halisa an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn bon an b'a jigiya faamuyali sɔrɔla la dɛ yɛrɛya ko kumaw ni fɛnw de don a bɛ faamu nin b'i faamu a bɛ faamu nin b'i faamu yɛrɛ de parce que ko in bɛ cogo min a ma nɔgɔn bilen ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka ne de kɔni k'i ma hɛrɛ k'i yɛrɛ kan daraja ɲini dɔrɔn de don i ka informatique kalan i k'i ka intelligence artificielle ɲini k'a dɔn a banna i ka Mali ka sécurité informatique ko nafa ɲɛ point barre n'i ɲininkala k'i bɔ Mande wura dɔ fɔ n ye Sunjata Keita mun wɛrɛ bɛ yen tuguni Sunjata Keita ye Bilali denkɛ fɔlɔ de ye n'a kɛra Bilali den n'a nana Mali la yan kana sigi yan nɔ o y'a kɛlen Mali ta de ye o bannen de ye o y'o de fɔ ko Sunjata Keita ye Bilali denkɛ fɔlɔ o y'o bannen de ye donc est-ce que o bɛ se ka fɔ Mande fɛ o cogo la a ma fɔ ko Mali wura dɔ ye Imam Samori Touré ya mais Guinéenw b'a kalan cogo di ko Guinéen de don a bangera Guinée mais an ma don Mali histoire la an b'a ta an b'a kalan ten a banna et on avance baasi t'a la baasi e bɛ tubabuw sigilen ninnu histoire sugu ninnu na n'u bɛnna min kan dɔrɔn u b'o rédiger k'o f'u ka denw ye o y'o bannen an de bɛ fɛ k'an ta rédiger ko fɔ ka diɲɛ bɛɛ lasɔn diɲɛ mago b'anw ka histoire la diɲɛ mago foyi t'anw ka histoire la ala Abdulaziz n'i ye sɛ ye ka boli sa nɔfɛ n'i ye sɛ ye ka boli sa nɔfɛ a n'a sɔrɔ ɲɔgileki bɛ sa in na n'o tɛ sɛ tɛ boli sa kɔ abada kɛcogo t'a la n'i ye tubabu ye ka girin nɔfɛ fɛn de b'an bolo dɔrɔn u bɛ se ka fɛn min bɔ ka utiliser point barre o de la siɲɛ wɛrɛ an bɛna nana émission na ne ye ɲininkali kɛ yan nɔ n k'a jaabi tɛ Afrique dirigeant si bolo n ko ni min y'a jaabi sɔrɔ n k'o ka jamana bɛ yiriwa i bɛ y'a question poser i bɛ yɛrɛ tila k'a fɔ k'a d'a kan ko la question reste posée hali o sali nin kɔnɔ ni i bɛ ɲininkali kɛ i bɛ n'aura pas la réponse a ye conférence kɛ ani Burkina jeunesse minnu ye s'il repose la question il n'aura pas la réponse ne de ko ten parce que ko pourquoi jamana minnu mana pétrole y'u ka dugu la 10 ans 20 ans u bɛ développer u bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mais ko pétrole bɛ bɔ an ka jamana baden na sanu bɛ yen uranium bɛ yen ko mais ko munna k'an ma développer dirigeant africain a y'a kɛ lettre a k'a d'u ma ni min sɔnna k'a jaabi demandez même les grands profs a y'u ɲininka ko munna an ma développer munna an ma développer avec du lithium avec 2 grands fleuves avec du soleil bien sûr
du sable, du fer, du cuivre, magnésium. Mon a développé. Le Niger avec du pétrole. Parce que Aziz, fɛn minnu kan ka na ni olu bayɛlɛmali nasiraw ye ani an ka kalanko nasiraw an m'an sɛbɛ don ma an ma wuli ka jɔ kɛ pour que an bɛ se ka an ma sɛbɛ don kɛ o ma. I ni ne mɛnna baro la i y'a faamu. Mais o de don. N bɛna min f'i ye u b'a fɔ ko tubabuw bɛ ka na ka na an ka sanuw bɔ. Tubabuw ka farafinna sanu to yen farafinw bɛ se ka kɛ mun ye. Se ka bɔ parce que an m'a ɲɛ. question posée ɲɔgɔn kunna sa. An m'a ɲɛɲini Aziz an m'a ɲɛɲini. Soyons clairs sa. An bɛ taa an sigi conférence baw la ka min fɔ tubabuw ma nin bɛɛ ye nkalon nin si tɛ farafinna ta ɲɛ. Ne ka kuma sɛbɛ de f'i ye koyi. Farafinw y'a dɔn k'aw ɲɛ yɛlɛla o tubabuw y'a dɔn k'aw ɲɛ yɛlɛla o u m'a dɔn k'aw ɲɛ yɛlɛla o olu t'u ka santé don ba la u tɛ k'u ka intelligence artificielle dilan u tɛ ka équipement militaire dilan u tɛ ka sɛnɛ kɛ yan ɔ anw k'an sigi yan k'an bɛ fɛ k'u k'a dɔn k'an ye adamaden ye an k'a lajɛ ne y'o de f'i ye sa ala ko tɛ diɲɛ in kɔnɔ yan bilen ala ko o ye an yɛrɛ ni ala cɛ ye mais jamanaw ni jamanaw intérêt ko de bɛ yen uranium Afrique dugu jumɛn bɛ se ka uranium yɛlɛma ka kɛ batterie lithium ye. Mais est-ce qu'il y a là, c'est pas la négligence? Est-ce que africain négligence de la part de qui? Des noirs ou des blancs? Bon, oui, Afrique, oui, en que l'entend aller Afrique. Oui, noirs ou a tɛ taa kan down. Parce que en réalité, fait nous que bolo kɔfɛ fɛn ye, k'an ban ka wuli k'a ɲɛɲini, k'a to yen, k'an sigi ten. Bon, Aziz, an ma sɔn ka kalanw don ba la, o n'a ɲɔgɔnnaw caman caman. Ne de k'i ma n ko Afrique dirigeants tɛ se k'a jaabi. Bon. U kɔni b'u mais Congo filɛ kɛ, RDC Congo. RDC awɔ. Ressources sugu bɛɛ dɔ tɛ Congo bolo. Ressources foyi tɛ Singapour bolo. Singapour ni Congo jumɛn développé len don? Singapour. Jɔn ka u ka développé li dan tɛ dɔrɔn k'u bɛ bɔ k'u disi gosi n'u bɛnbakɛw ye dɛ. Siyɔrɔ ɲɛnamaw de b'u bolo. Gidɔrɔn ɲɛnamaw b'u fɛ yen. Kɛnɛya bɛ dolen don ba la. Kalan dolen don ba la. Wari bi sɔrɔ. Singapour mɔgɔ 5 o mɔgɔ 5 mɔgɔ 4 ye millionnaire ye. N bɛ fama a fɛn ma wagati min na. Coltan minnu ni cobalti minnu donnen d'u ka mobile la a ma b'u fɛ yen a bɔra min? Cɛ n'i ko k'a bɛ ka tila i fɛ yen mɔgɔw bɛna ta de. A bɛ ka tila Afrique de n'Afrique ta banna an bɛna lajɛ. An yɛrɛ ma fɛn sɔrɔ a la. N bɛna lajɛ na mais. Kana kɛ k'a bɛɛ cɛ Bafuga ni Kili cɛ. Yani Asimi ninnu nali cɛ. Bafuga ni Kili cɛ. A y'a partagé yani Asimi ninnu nali cɛ Mali sanu tun ye combien % ye? Fɔlɔ la 10% tun tɛ yan. 10%. A tɔ 90% jɔn ta ye? Tubabuw tɛ yan minnu bɛna bɔ an bɛ kun olu la. Olu fɛ yen min b'olu fɛ yen aw ni ala cɛ an bɛ 90% sɔrɔ o la olu ta 100% bɛɛ u yɛrɛ de ta ye o u bɛ tila ka na 90% t'anw fɛ yen anw sigilen don halisa drapeau jeni na ko on a compris quoi. An bɛ Asimi fo n bɛ général d'armée fo an bɛ Asimi fo an bɛ IB fo siɲɛ wɛrɛ an bɛ na kan kɔ ala sɔnna ma ala ka bɔ d'a kan ye amina n'an yɛrɛ ye sira ta dɛ. N'an ye sira ta ala tɛ yɛlɛma foyi jiri n'aw bolo don a la. Abdoulaye Cisse o yɔrɔ la an b'o babu ɲɔnkiri ye ka kan an ka don an ka babu tako filanan kɔnɔ parce que babu ye tako yɔrɔma 2 de ye quoi donc n'a ma ɲɛ k'an ye dɔ fɔ dɔ in na an bɛna tableau la parce que fɛn caman bɛ yen a ka kan maaw k'a dɔn o yɛrɛ bɛ kɛ cogo di voilà donc bi an bɛna kuma jumɛn kan chiffres i bɛna chiffres ni wahidu ninnu ɲɛfɔ i bɛna fu 1 2 3 an bɛ jate kɛ cogoya min na donc i bɛna o de ɲɛfɔ bi an b'a ɲini aw fɛ aw sɔgɔlen ka to an na minnu bɛ an suit cours depuis a daminɛ fo ka na se sisan ma donc an y'a bila yɔrɔ min na o don in na an bɛna taa o yɔrɔ la ka taa Abdoulaye Cisse bawo tableau an ti cours foyi si kɛ nin yɔrɔ in na yan ko k'a sabu kɛ k'anw de b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ayi dɛ an b'o fɔ mɔgɔ si abada. Diɲɛ jamanaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛnkan minnu na an bɛ ka baara kɛ n'olu de ye parce que le Mali ne fera pas l'exception. Même si l'exception vérifie la règle. D'accord. Comment la flûte est bon? Ni côté. Moi fana la tiɲɛ. Donc, ouais. Comme an ka kan ninnu fana na, kuma ɲɔgɔnyaw bɛ yen, wa an bɛ fɛnw fana hakɛ fɔ ɲɔgɔn ye. I n'a fɔ diɲɛ kan tɔw la. Donc jateden minnu fana bɛ yen nɔ, an bɛ na baara kɛ ni olu la, an bɛ n'o de yira. Bon, ne ti sɛbɛnni foyi juguya la han. N tɛ sɛbɛnni foyi contre la, n tɛ sɛbɛnni foyi juguya la. Siɲɛ dɔ la an ye jamana sɛbɛn yan. Dɔw ko non ko jamana ye arabukan ye o y'o fɔ an ye n b'u fɔ kosɛbɛ tiɲɛ don arabukan don nka jamana dora anw ka bamanankan in na f'a bɛ sɛbɛn an ka constitution kɔnɔ ko jamana kuntigi n'i ko bi bi in na ko jamana bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ ko tɛ bɛɛ b'a dɔn o tɛ bolimafɛn tɔgɔ ye bɛɛ b'a dɔn o tɛ donfini ye bɛɛ b'a dɔn jamana ye min ye dancɛ bɛ dugukolo min ni dugukolo wɛrɛ cɛ c'est ça on appelle jamana pays un pays
C'est une zone limitée par des frontières. C'est ça la définition d'un pays. Et une nation, au Fanabé, la famille et un État. État, pays, nation. Au lieu de définition, c'est comme migration et immigration. Parce que il a fait une non, mais qu'il faut qu'on donne des camas quoi. Jamana. Okoko est arabukanda quoi. Donc, Okomo Doranga Kana. Ambetani oui. Maintenant, Bitae, Amena Jate Kenimi Nunui. Bismillah. Tableau B. Temanae. Bon, toi, vous on va faut les chiffres. Tu vois, il y a une différence entre chiffres et nombres. Maintenant, là, j'ai Fou, Kele, Fila, Saba, Nani, Duru, Woro, Wolonwula, Sheki, Kononton. Ninjora. Bon, nous devons faire café en chaman quoi. Bon, petit benkan dobe intono lu jatenina. Note o mogo munu be chiffre don. Don chogo were la jamate min don. U ba don ko kelen ni seben chogo ni fili bala. Wolonwula fili bala. Nga bebe ni fili ni bebe baraka ni foroba fili do. Donc en bas tati. C'est bon? C'est bon. Donc tu comprends on va faire nous demain ko les 10 chiffres. Kelen fila saba nani duru woro wolonwula shegi kononton tan. Chiffre min nunu be sebe kelen kelen. Au lieu jate de unde. Ni kelen ni fana den kelen ni den kelen. Gana kara fly o ya kelen yirika we walmo ya kelen nombre. Voilà. Abena fo ça c'est les chiffres 0, les chiffres 1, les chiffres 7, les chiffres 9. Mais on ne dit pas les chiffres 12, mais les nombres 12. Adafara Befleni. 7e année. Ni chiffré, ni flabe ou le nombre. C'est bon? C'est bon. Voilà. C'est ok. Bon. Amina Barakeni ni mi. Mamou yere mata école là. Nous veut tout dire que maître mounou boubolo, ou bouga fait un géant à Ninela, avec 2 mètres de main, 1,50. Kasoro ni goku ga kuma tubabu kana problème be mais obi baraka nay ubu ka téléphone numéro fo ala fo do wéré se ka fo atukabu kana ma ouais ubu ka téléphone numéro fo atukabu kana ma bon nina français be baraka nini oluko 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 donc ko 0 1 10 13 4 5 6 7 8 9 donc côté donc, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, encore. Fou, Kelen, Fila, Saba, Nani, Duru, Woro, Wolonwula, Segi, Kononton. Kononton. Kosobe. Yanga fotokoy. Yanga fotokoy. Obe famwa. Obe fam. Voilà. Donc, ambi natani ninde. Bon, nina, nambora nina 600. Amina, temps. Titan. Obetara. Mugan. Bisaba. Binani. Biduru. Ni alaje. Nisra tama. Bon, bamanakan kadi quoi. Kosobe. Parce que basi be bamanakana. Sigi yoroba ale la quoi. Sigi yoroba la o. Te mugan. Temps. Mugan ni kele. O etane. Mugan ni fila. Titan. Bon, bamanakana la temps de be wele ko bi. Ah, kadam ne bi la. Bi. Temps de be wele ko bi. Madame nan sera yama de be wele to bamanakana. Bi saba. Bi saba o koro e temps den saba. Hani do. Binani. Temps den. Nani. O koro e temps bi de 100. Ima e bi duru. Bi duru. Mais yamba wele ko temps ka fo yanko mugan. Comme o kara nga benkan. Sani fere be kelo la. Donc ametano de mo ka seben to dondron. Nti temps avec foko temps ani kele. Temps ni kele. Temps ni fla. Temps saba. Temps nani. Temps duru. Temps woro. Temps wolonwula. Temps ni segi. Temps ni kononton. Mugan. O fana be tati mugan ni kele, mugan ni fila, mugan ni saba. Donc ne ba don ni familial ga no. Mais français là, on dit 10, on ne dit jamais 10, 1. Mais on dit 11, 12,
13, 14, 15, 16, 17. Tu vois, on dit 10 et puis 7. Mais pourquoi on ne dit pas 10, 3? Ah! On dit 10, 8, mais on ne dit jamais 10, 1. On dit 19, mais on ne dit pas 10, D. On dit 21. Mouna wele choko werema soro 21. Parce que, tugabu ga 10 nunu, ou tara jamana minu ka kan fait. Ou yo lu ka kan de koka, faut ka 11, 12, 13 minutes. Okoro ou yata yoro were de kanana. Mais ou yata kana, modification fanga buena, wala sa ka ben, ou erema. Ou erema. Oui, le match. On dit en anglais 21, mais on ne dit jamais 10, 1, on dit 11. En anglais, 11. On dit en bas faux quoi. En bas faux. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Mais, ni sebeni choko kele ni nedo, wele choko udete. Ma fin anglais mais. Ni ye ni ira la na be français de ma wa ko 9. Mais ni ya ira anglais na wa ko 9. 9. Ima e coupe du monde na. Nous venons ballon temps. Wa damne 5, 4, 3, 2, 1. Kick off. Kick off. On croit que coup d'envoi en anglais. Kick off. Au coup d'envoi amour que chini na la sona. Ah, c'est ça. Voilà. A réaliser au goni. Donc, on va faire ça. Et bara bikeni ninde. Voilà. Bon, iba nous ye jatiden fla odi. Olu ye biwi. Maintenant nan sera saba ma we keme we quoi. Saba. Afle. Et jatiden saba 3 chiffres kele fila saba. Ni fin ben we keme. Ni ye ni fo ibe keme de fo. 100. 100. Ni ko tan. Ni ye saba ye. Donc ni an ye keme kono. Ni an ye biu kono. Ni an ye kele nga so kono. Abe foko keme fla bis saba ni wolonvla. Mais yan ye keme. Donc nan sera jate den saba ma. O yan dole en keme ka so kono. Fen be ni kono den saba kono. Keme de be fo o beta damnena. Al na betan. 100, 237, 998. Bamanahana. Keme kononton, bi kononton ani shegi. Keme fla, bi saba ani wolonvla ani keme. Bon, ka foko bi saba ani wolonvla, obe ben al anglais la. Ani wolonvla. Anglais là, ça se dit. 237. Ça marche. Ça marche. Je crois bien. Et fin be ni fla saba ni ngono. Keme de be fo o damne na. Yan keme be fo. Yan bi be fo. Kasoro kani kele ni ndaka. Keme kononton. Bi kononton ni segi. Ani segi inde da surnyale ni segi e quoi. Keme kononton bi kononton ani segi. Keme kononton bi kononton ni segi. C'est la même chose. Keme fla bi sabani wolonvla. Yaay. Carton joli jigira bi sardine na. Sardine carton keme de jigira. Carton joli jigira bi ji sachet la. Ji manani keme kononton ani bi kononton ni segi de jigira. Donc okuraye mamunu mata école la ou dan ou ka se ka nunu de don fu kelen fila saba nu o don ou sigilen ou ka magasin kono ou ka temps de repos la ou ka se ka la fiembo wati ou bien sigilen no ga bureau kono. Là la jadro aziz jere ka ne cours no ngale. Ouais, et ni ça c'est simple, c'est fou. Ah d'accord. Et ni papier jolnare na le dima. Bon, ni papier binana le dile ne matin. Bon, moi bisaba binani bidru. Donc oye bibi jate oye. Oye biwi o lui fla fla. O lui fla fla. Nambora esa amana saba la. Amana saba lui keme. O lui keme jate oye. Maintenant nandora nanu na dron. 100. Kadam ne nanina. Bon keme jate 100 be fo abeka quoi. 100 fois abeka. Ni 237 998. Chiffre me damne la dron. Il faut chiffre fo ka soro ka 100 daka. Ka 100 daka. Ou va fo ka keme daka.
200 kɛmɛ fila bi saba ani wolonwula c'est bon une femme ouais femme ani o femme bon n'an taara ɲɛfɛ an bɛ don baw kɔnɔ baw ba kelen ba fila walima waga kelen waga fila wagaw walima baw i m'a ye bon n ye o histoire ni dɔ lamɛn a bɛ fɔ ko waga walima ba voilà parce que o ti woropan ye de wele ko worowaga n'i ma fili donc on dirait o tun bɛ sɔrɔ ni wari min ye u y'o de kɛ waga kelen ni ye bon n y'a histoire lamɛn ten maintenant n'an donna baw kɔnɔ n'o ye ba kelenw ni ba camanw ye olu bɛ daminɛ 4 ka taa fo 6 misali la a filɛ n ti 4 ye ale bɛ na nin bɛɛ k'a daminɛ 4 ka taa fo 6 o bɛɛ bɛ kalan o sanfɛta an bɛ ba de fɔ fɔlɔ ba kelen i y'a mɛn i m'a ye ni foyi foyi tɛ yen nɔ zéro kɔ nin ye ba kelen de ba kelen o tɛ bon ni i m'a ye 0 saba bɛ yan ka na ni saba la yan o fana ti kɔnɔ 6 yan a bɛ fɔ nin ma ko ba kɛmɛ 100 000 bon nin tɛ ba kelen yan parce que kelen de bɛ yan ni ne ye fila bila a bɛ kɛ joli fila o fana bɛ kɛ 100 000 de ayi e ma fɔ ka zoro fila bila dɛ nin ye ba kelen de ye 2000 kɛ parce que kelen de bɛ yan ni ne y'a kɛ tan don o ye 2000 de n'i ye de bila yen fila bila o ye 2000 ye o y'a kelen ye 2000 d'où l'an 2000 donc ba fila san ba fila wagati o ye l'an 2000 de o don ni ne ye 9 bila yen dun i bɛ ka ɲina nin kɔ dɛ ni ne ye 9 bila a bɛ kɛ joli 9000 bamanankan na ba kɔnɔntɔn bon ni n ye nin falen ba kɔnɔntɔn ni duuru a banna ba kɔnɔntɔn ani duuru o tɛ an ka taa mɔgɔw k'a lajɛ an nɔfɛ quoi an b'a jate 1 2 3 nin ye kɛmɛw ye nin ye baw ye ba seegin kɛmɛ saba bi naani ni kelen ba seegin kɛmɛ saba bi naani ni kelen sɛ joli jigira bi sɛ sansara ba seegin ni kɛmɛ saba ni bi naani ni kelen de jigira bamakɔ sugu b'a la o t'an bɔ dɛ non o t'an bɔ baasi tɛ o faamuna bon n'an donna yan nin y'an tagatɔla ye ba kɛmɛw la quoi ani ba 50 ni ba 40 na misali la ni n ko tan an ka jate dɔrɔn 1 2 3 kɛmɛw banna 1 2 3 an bɛ baw de kɔnɔ sisan ba 900 ba 900 ani ba 90 an ka taa dɔrɔn ba 900 ni 90 34 ani 34 ba 900 ni 90 ani fu min bɛ i b'o ɲɛfɔ i m'a ye an ma 100 fɔ wa parce que 100 ka yɔrɔ la fɛn tɛ yen nka n'an tun y'a kɛ tan sisan a lajɛ ni ne tun y'a kɛ tan k'o kɛ 6 ye o ye 6 ye n t'an ye 100 ka so kɔnɔ donc ni fu bɛ yen a tun tɛ fɔ mais ni fu tɛ yen ni min bɛ yen o bɛ fɔ ba 900 bi 90 600 ani 34 bon ni a tɛ i n'a fɔ ko ni a bɛ sɛbɛn k'i ka fu bɔ yen ko ka nin gɛrɛ nin na tan k'a bɛ se k'a fɔ o fɔcogo la ayi a tɛ se ka kɛ nin ye n'a tun bɛ tan de n'a bɛ tan ba 360 ni 60 1 a ma se girin ma quoi a tɛ girin quoi a tɛ girin quoi est ce que a bɛ girin a tɛ girin bon a bɛ daminɛ tan de dɔɔni dɔɔni i bɛ faamuya bon nin ye baw ye o b'a daminɛ 4 ka taa 6 bon k'a daminɛ 7
Kata fo kononton, o yantale million kono. Bon, million, sabla jama famba ka jate la, ali minumata école la, commerçant ba ou ka million de jati. Il veut kam famia? Kasoro, doctorat tout bolo. Bon, million wole choko mbanga kana. Bon, jama famba to don. Orela, jama be min don, anga tani o minga no jama bolo ne kamo dema. Nta. Jama min do anga tano yasis, anga tano. Bon. Namo laje ba laje. Kele fila saba kele fila saba niwe ambole baula. Kele fila saba nani duru woro wolombla. Ni ansele signi de jate de wolombla de ma. Donc ay fonde ma million kele abana. Foy worete million kele. Ni million kele ndi. Ni mbia. Obana ngai mai. Non, million kele amo de don. Nde million kele. Ah, ni le duru blay. Avec un million duru. Million bamana kana okanga ben ke wulu de manima fi. Ba mo joli be ke wulu don. Amancha. Wa kana ka match ka nga kete. Donc ne kame odema. Donc école de la sani son karanga kama. Ay foko million me wule ko ke wulu. Note. Million français la million. Oti ben anglais kan million ma. Ayi. Olu fana be fon ñogon ko. Mais est-ce do ya table? Dans ma table. Dans ma table. Do ka milliard o ye do ka billion. Bon mo mi table. Donc be ya ke ka be yirema. Abena fo calendrier. On be calendrier grégorien ni de ka. Mais Éthiopie ka calendrier ba bolo, note 2017 la be 2018 de la Éthiopie. Arrête ko la calendrier ba bolo. Oluti 2026 là. Mais nous lettre ci jamono mo minu nga jate 2026 ou ka deun digre no afla bela. Donc ça devient un atout pour eux. Ou ba calcul ci ko la droga ci. Donc mo ka jate million duru be se mentandi. Zoro woro de be million duru ko fe zoro woro. Nunu ye kemewi. Afle ni fly biwi ni. Ni biwi. Ni kadam na we biye kata. Ni farala ko akele kemewe na nana yo andole waka ukono voilà wa ukono waka ni hakea na sera o ye million ala jere voilà le ni kemewe ni waka fana kono na kemewe quoi waka kono na voilà million duru wa keme nani ni wa duru wa keme nani ni duru keme saba ani bi nani ni duru 5 millions 405 345 million duru wa keme nani ni duru wa bisa wa keme saba bi nani ani duru. C'est bon? C'est bon. Wani ye dore faraka. Ni ay alsa million kono. Million bi sabani duru. Wa keme nani ni duru. Keme sabani bi nani duru. Ni be ame million ni kono. Nya fo ngo wakaw. Ngolu ba damene nani kata woro. Voilà, c'est bon. Million. Ay asaba du Coran. D'accord. Olu ba damene wolonvla kata kononton voilà biamina dande amejolla kelen fila sabanani duru woro wolonvla segi te ni bi kala wa million bi sabani duru wa kemenani ni duru keme saba binan duru me do wara faraka ni ansele ni sa ame yandi afle aka nogon 345 ni e keme we quoi ni ay waka kono quoi 1000 ni ay million kono quoi nambora amta milliard de kono amassé bitala de on va dire million
million kɛmɛ kɔnɔntɔn ni bi saba ni duuru million kɛmɛ kɔnɔntɔn ni bi saba ni duuru waa kɛmɛ naani ni duuru kɛmɛ saba ani bi naani ni duuru 935 millions 405 345. C'est bon? C'est bon. Great. Donc, ni mɔgɔ min y'a mɛn sisan ko million duuru ani kɛmɛ fila. Million duuru ani kɛmɛ fila. N tɛ million duuru ye kɛmɛ fila bɛ na yan de. Kana effacer. Maintenant. A y'a duuru. Maintenant. I m'a ye. Faamuyali quoi? Ça y est, m'a kɛ tan. I m'a sɛbɛn ɲɛfɛ. D'accord. Million duuru ani kɛmɛ fila bɛ sɛbɛn tan de. An ta. Faamuna? Voilà. Ninnu ye misaliw de ye. An bɛ fɛ jama ka min dɔn. Oui. An kan bɛ nin sigi nin jateden ninnu de ma quoi. Basi t'an ta. Donc ni min bɛ fɛ sisan k'i ka numéro fɔ. Téléphone numéro. Téléphone numéro bɛ ni nin de ye o. Han? Téléphone numéro la. Mali la an m'an ta fɔ fila fila. N'o tɛ Amérique jamana ninnu kan olu b'u ka téléphone numéro fɔ kelen kelen. Mais yan n'an y'an ba walima an fa min ye k'a fɔ kelen kelen an b'a fɔ ko non ko ale ma choix a ma kalan. Ten tɛ dɛ. Mɔgɔ min yɛrɛ bɛ chiffre fɔ kelen kelen o tigi hakili de ka di. Misali la mɔgɔ min ka numéro ye. Ayiwa n tɛ maa ka numéro ye dɛ n y'a ta n kunfɛ de. Fana bɛ min ta ma sa ye. N'an bɛ numéro fɔ an ka taa n'a ye fila fila. 77 40 42 fu fila fu 45. Walima b'a fɔ kelen kelen 7 7 7 siyɛn fila 3 5 fu 4 5. O fu fila. 7 7 3 5 0 0 4 5. 77 13 35 0 0 45. Great. In English. Yeah. Donc gɛlɛya foyi si t'a la. Maa minnu ye sɛbɛnni ninnu kalan. U dan ye u ka ninnu dɔn nin ye kelen, nin ye fila, nin ye saba, nin ye naani. Bon ni milliardaires bɛ kan k'u ka milliard jate ni nin ye. Millionnaires bɛ kan k'u ka citernes jate ni nin ye. Citerne 200 de donna Bamako bi o ye cogo di? Citerne 200. Citerne 200. Jango sɛbɛnni. Citerne 200. Ah, sɛbɛn. An ka taa. Sɛbɛn sa. Comme ni Citerne 200. Citerne. Ayi dɛ. O tɛ. Citerne. Aziz. An bɛ se ka e kɛ nin na o. Citerne 200. Non, comme an ko bamanankan na. An bɛ bamanankan de la o. Bɛɛ ye kelen an na ye e kɛ nin na kɛ. Ouais, a bɛ kɛ citerne ye. Mais de don quoi, citerne. Bamanankan na. Ayi, e min bɛ tan. E de bolo. Nin côté ya. Awɔ. Ouais. Mais a bɛ sɛbɛn citerne. Citerne 200. I y'o faamuya? Bon, normalement, a lajɛ dɛ. I jɔ n ko ta kɛ. Citerne 200. B'o yɔrɔ fɛnɛ photo ta. A banna o na mɔgɔw b'a sɛbɛn tan de citerne 200 de donna bi. N'an y'a sɛbɛn tan. E ka nin kalan tan. Wari. O ka d'an ye dɛ sisan. Wari jate. Tɛ wa? Bon, wari jate la. N'i ko tan. 5. A bɛ fɔ nin ma ko euro 5. Euro wari dɛrɛmɛ 5. O tɛ? N'i ko tan. Dollar. N'i ye dollar wari 20 ye. $20. Nka n'i ko tan. 50 francs. 50 francs. Ouais. An k'a ta bamanankan na. Tan. Ɲɛ tɛ? Bon ni tubabukan na an ko ko 50. Normalement bamanankan na nin ye 50 de ye. Mais anw ko ko tan filɛ nin. Tan filɛ. Mais yan an ko ko euro 5, 5 euros. Et ça en est de changer. $20,
dollar wari mugan 50 francs an ko tan mun an t'a fɔ ko 50 50 tɛ 50 de ye 50 de don mais mun y'a kɛ tan ye ɲininkali tɛ yan 40 tɔgɔ nin bɛ yɔrɔ wɛrɛ baasi tɛ an t'o faamu bon o jate kɔnɔ a lajɛ n'an sera yan 500 000 ni bɛ kalan ko 500 000 bamanankan na an ko joli don 100,000 500 000 dun n'i y'a traduit bamanankan na a kɔrɔ de ye 500,000 500,000 parce que 200,000 500,000 o sigiyɔrɔma fila o bɛ bɛn waga 1,000 de ma a bɛ fɔ o ma ko 1 million mais anw ko 200,000 de ye 1,000,000 abada lezi 200,000 ye 200,000 de an ka kan na a filɛ 200,000 filɛ nin de ye 200,000 ye 200,000 mais an ko ma ko 40,000 40,000 ye 40 de ye o 40,000 o ye joli 8,000 donc wari jate la ɲagami b'an ta nin fɔ cogo la a dabirila an dala dɛ ɲagami tɛ dɛ donc n'i ye nin ta u b'a fɔ ko 100,000 k'a sɔrɔ 500,000 de don nin den fila o de bɛ bɛn 1,000,000 ma filɛ n'i ye nin ɲɔgɔnna wɛrɛ ta k'o fara nin kan o bɛ bɛn 1,000,000 ma 1,000,000 a bɛ fɔ o ma ko waga 1,000 n ti 1,000 yan comme an ma multiplication daminɛ fɔlɔ sa sinon an b'o non an b'o daminɛ fɔlɔ an bɛ na nin ɲɔgɔnna fila quoi n'i ye nin ɲɔgɔnna fila ta dɔrɔn a bɛ bɛn 1,000,000 ma donc 200,000 200,000 ti 1,000,000 ye dɛ waga 1,000 de ye 1,000,000 ye n tɛ 1,000 n tɛ waga ye yan n t'o 1,000 yan c'est ce qui fait 1 million i sɔn ka faamuya kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ 1,000,000 fana ye miliyari 1 ye cogoya min na 1,000 millions fait 1 milliard ala ko caman nɔgɔya an ye walayi yanni an ka wari sɔrɔ amina donc 500,000 o ye 200,000 de donc i ma ye an bɛ yɛlɛ Guinéenw la ko 200,000 b'u ka wari la jaa b'an yɛrɛ ka wari la a b'a la kɛ a b'an ta la est ce que an kan ka yɛlɛ Guinéenw la abada ko Guinéenw b'a fɔ ko n'i y'u fɔ ko 40,000 200,000 k'a sɔrɔ 200,000 b'anw yɛrɛ ka wari la 200,000 ye 200,000 de parce que an bɛ min wele ko 1,000 francs ko ye 100 ye o ye 1,000 de 1,000 ye 1,000 de 1,900 o ye 1,900 de maintenant an bɛ min wele ko 100 an b'o de wele ko 40 200 francs donc problème bɛ yen maintenant nin na sisan ni anw ka wariw tɛ jɔnw de bɛ nin wele cogo dɔn Europe ka wari dɔ la ou bien Amérique ka wari dɔ la yani wari pɔn yɛrɛ ɲɛna o ja bɛ tigɛ o ja bɛ tigɛ an de kelen bɛ k'a bɛɛ fɔ donc o la n'an b'an ka wari bɔ n m'a ye ne b'a fɔ k'an ka wari bɔ kosɛbɛ an ka wari la sisan 1,000 francs a y'an ka 40 valeur d'o ma dɔrɔn an ka wari bɛ giriya donc 1,000 francs bɛ min sɔrɔ an ka 40 b'o sɔrɔ c'est tout an ka wari giriya la fɛn fɛn tun bɛ feere 1,000 francs fɛn fɛn tun bɛ feere 50 francs an ka wari 10 de bɛ bɛn o ma sisan c'est tout donc an ka wari bɛ giriya voilà donc ni kun ye k'a yira jama la an bɛna baara kɛ ni jateden minnu ye ala sɔnna voilà Abdulaziz o la an bɛ maaw fo k'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ dɔ kɛra mais an bɛ bi ta jan donc ni ala sɔnna a ma don n'a nataw la an bɛ tila ka na babu kɔnɔ tuguni folikan laban jumɛn bolo k'a di bɛɛ ma bon an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko bɛɛ ni ce donc ni mɔgɔw ma min faamuya la u ka kuma ni an ye an b'u bilasira kosɛbɛ voilà an ti ka fɛn ni cours de k'anw de b'a bɛɛ dɔn mais mɔgɔ i man k'a kɔnɔ f'i k'a bɛɛ dɔn ka sɔrɔ k'a daminɛ tɔw bɛ yen olu bɛna dɔn ka ɲɛ u b'i sɔrɔ a la olu yɛrɛ bɛ tɛmɛ i la diɲɛ bɛ taa ten de quoi an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka kanu to n bɛ groupe ladenw bɛɛ lajɛlen fo voilà DMS TV kunnafoni groupe ladenw an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn halisa ni maa minnu bɛ fɛ ka don an ka groupe kɔnɔ a bɛ wele bila ka se administrateur ma u bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye o la ala k'an bɛn ni sigi tako kuraw ye